Bi alamisa don ye février kalo tile 26 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na Kulukorokaw fɛ yen nɔ olu ka bulonba n'o ye ayiwa maakɔrɔ bulon ye jamana ɲɛmaaw ye a laɲini ka maakɔrɔ bulon min jɔ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen na an ka maakɔrɔw ye ani laada tigilamaw ayiwa ko Kulukorota o bɛna kurumukari Mali fangabulon ɲɛmaa fɛ n'o ye premier ministre ye général de division Abdoulaye Maiga min bolodalen bɛ ka bila bi alamisa février kalo tile 26 san 2026. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye taji feerela min bɛ yen nɔ min bi tali kɛ ayiwa Totali awa ko o kɔni sanna ayiwa maa fɛ n'o y'an ka soro bosoba dɔ ye n'a tɔgɔ ye ko Ɲangadu distribution compagnie NDC a jirala k'a fɔ k'ale de ye station Total énergie san i n'a fɔ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ cogoya min na. Jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goïta ale ye min ye donbolo dɔ kɛ Kulukoro bololabaarakɛlaw ye n'o ye u ka baarakɛminɛnw ye ayiwa caman de don min dira Kulukorokaw ma a ka ayiwa dɛmɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye œuvre sociale présidentielle ye. An ka finitigi minnu bɛ yen nɔ n'u tɔgɔ ye ko brevet d'arme numéro 1 ani numéro 2 awa minnu bɛ yen n'olu de bɛ ayiwa dɔnkili da an ka finitigiw ye n'o ye administration musique ye olu ka bɔli tun bilalen bɛ ka kununko araba kɔnɔ février kalo tile 25 san 2026 kalanso min n'o ye kalanso de l'air min bɛ Senukaw fɛ yen nɔ a koɲɛ bɛɛ lajɛlen tun talen bɛ ka di min bi tali kɛ commissariat des armées ayiwa o ɲɛbaaba ma n'o ye général de brigade Umaru Yɔrɔ Sidibe. Ka kɛɲɛ ni AES jamana olu ka anniversaire san 2 labɛn baaraw ye o bɛ sen na Mali ka minisiri kulu dɔw ani Niger taw sera kununko araba février kalo tile 25 san 2026 Burkina Faso ale faba kɔnɔna na yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ u kan ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u ka nin san 2 ɲɛɲɛliw la kumaɲɔgɔnya ninnu tun bɛ bolila o de kan. Nin wagati in na an bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ ciɲɔgɔnna dɔ kɛra sigiɲɔgɔnba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sigidalamaw ye awa a jirala k'a fɔ sifinnakaw de don u ka dugu min bɛ yen n'u u ko a ma ko Bakowo a filɛ nin ye Gere mara la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na awa ko maliden dɔw de ni sigidalama ninnu karila ɲɔgɔn na a jirala k'a fɔ ko min ye maa kelen ye o ni tora la maa caman olu banana wa ko so caman fana bɛ yen nɔ olu jenina min kɛra Côte d'Ivoire ale dugukolo sanfɛ ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulumajɔw la aw k'an bɛn donna nataw la Ala ka sunkalo timɛko ɲuman Ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.